K'a fara fiɲɛ kan, ji nafa ka bon hadamadenya la. Mali la i n'a fɔ diɲɛ yɔrɔ tɔw la, don kɛrɛnkɛrɛnnen do sigilen do ji kama. Ɲini baara caman bolodalen do. Dɔw bɛ kɛ sababu ye maaw k'u hakilina di ji kan ani a bɛ nafa min lase u ma. Ye ji ka journée a nafa ka bon ka sababu kɛ n'i y'a jateminɛ diɲɛ fɛn foyi tɛ se ka kɛ ji kɔ. N'i y'a mɛn an b'a fɔ k'an bɛ balo ji don, n'i y'a mɛn an b'a fɔ k'an bɛ sɛnɛ kɛ, an bɛ diɲɛ ko o ko kɛ, o bɛɛ dépend no ji la. Ji tɛ bɛɛ bolo diɲɛ kɔnɔ. Bon o ye gɛlɛya ye. Diɲɛ na a seleke mɔgɔw ye wulila k'u kɔkɔ da mun na walasa yanni san 2030 cɛ diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ i kɛra sigida o sigida la i ka ji sanuman sɔrɔ ka se k'i magow dilan. Bɛɛ lajɛlen kan ka ji sɔrɔ a sago la ka tugu a nafa tɛ fɔ ka ban. N'i ko kɛnɛya i ko ji ɲuman. Mali gouvernement n'a dɛmɛbaw bɛɛ n'o baara kɛ walasa bɛɛ ka ji ɲɛnama sɔrɔ. Mun ye an ka togodalataw ye ani partenaire technique et financier an dɛmɛbagaw minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na an dɛmɛ an n'olu kɛlen don ka labɛn caman sabati mun b'a to an ka togoda fɛn fɛn ni mɔgɔ b'a kɔnɔla la n'a ka ca ni mɔgɔ 50 ye an dɛsɛlen o ka kɛ an ye robinet kelen bila o dugu ninnu kɔnɔ sinon a ka kɛ robinet 2 ni 3 ni 4 ninnu ye mais o tɛ kɛ tenintɔn o bɛɛ tɛ se ka kɛ gouvernement fɛnɛ kɔ la. An kɛlen don ka dabali tigɛ mun b'a to an ka opérateur économique yɛrɛ fɛnɛ bɛn'u intéressé nin domaine nin na ka taga ni ji ye o togoda ninnu na u bɛ taa ni ji ye o togoda ninnu na a sababu tɛ k'a fɔ k'u bɛ taga ɲumanya kɛ dɛ mais k'a kɛ ka condition créer mun b'a to n'u taara ni ji ye u bɛ ji feere u ka nafa sɔrɔ a la n'o kɛra sisan nɔ a ka ca Ala fɛ an bɛɛ bɛ ji sɔrɔ an ka sigida bɛɛ lajɛlen na. Nin don in sigilen do sen kan walasa ka wele bila bɛɛ ma ka mɔgɔw lafaamuya ji nafaw kan walasa an k'an mago don a la. Walasa ka bi lajɛrɛ in kuncɛ gafe dɔ dira min bɛ tali kɛ ji n'a nafa kan. Ja dɔw fana bɔra ka jira mɔgɔw la ani seko ni dɔnko tigilamɔgɔw olu fana ye maaw nisɔndiya.